an bɛ foli di Mali actif filɛbaga bɛɛ ma hakilina min b'an na hakilina kelen don an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni hakilinaw tɛ kelen ye kuma bɛɛ la faso yɛrɛ maracogo kan an ma jɛ taabolo dɔw kan mais an ye mun ye fondamentalement min ye président Ibrahim Boubacar Keïta u ka walan sɛbɛnni an bɛɛ bɛn n'o kan donc c'est autour de cet essentiel que nous nous sommes retrouvés donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kama komi sini ye vendredi le 19 juin 2020 à 14h fasoden bɛɛ ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance kan faso desile kun kan et que 22h k'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta kɛra Mali président kɔrɔ Ben an y'a ye k'a fɔ a ka wulikajɔ daminɛ ni sisan cɛ président ko a y'a bolo bɔ u ye en plus u ye école maître ka article 39 u y'o appliqué immédiatement est-ce que o bɛ dɔ bɔ ko la wa ou bien o bɛ ko bɛ kɛ cogo di? Voilà, ça c'est le médecin après la mort. Pour nous, dɔgɔtɔrɔya tɛ kɛ su kunna Ibrahim Boubacar Keïta welekan fɔlɔ bɛ bɔ wagati min ils auraient dû le faire, ils auraient dû écouter, entendre son peuple et surtout le comprendre mais malheureusement o ma se ka kɛ et bien an sera yɔrɔ min na le peuple est déterminé à aller jusqu'au bout donc on ne veut plus ka wagon falen mais an bɛ fɛ ka locomotive de falen on veut que IBK prenne le tablier ainsi que son régime. Main tendue du aw tɛ o minɛ? Voilà, main tendue, ça prouve à suffisance à me comment il faut qu'il est déconnecté des réalités du moment et des réalités du pays. Parce qu'il y a bolo bo wakati kono suni ki olu ya coronavirus ko kuma la. Ni tige bo coronavirus kuma ndado mo ko mi so dia kono mi mo. D'accord. Ben kuma kan lawan mi bolo. Kuma kan lawan mi bolo do o de ka fo jeunesse no kuma kan me la ni si fina ko mo ko shite na boy ka jamana kono kan on shifina ko ko kele ka ande e mo ka famia ko jateminɛ caman bɛ mɔgɔw ye lagosi kuma caman fɔ minnu ni Ibrahim Boubacar Keïta système kelen mɔgɔw ye kabiri 91 ka na minnu ye Musa Labi olu kelen minnu continue ka jamana ci aw n'olu de bɛ ɲɔgɔn bolo donc a bɛ na IBK bɔ yen yalima a bɛ kɛ fura ye wa olu mɔgɔ kelenw bɛ na a bɛ kɛ Amadu Tumani Ture ta ɲɔgɔnna donc aw bɛ na nimisa pour nous ça c'est un devoir de génération pour nous et an b'a dɔn jamana kɔnɔ bɛɛ feerela tigɛlen b'i bɔ nous savons ce que nous faisons et surtout comment nous le faisons avec qui le combat pour qui comprend le combat c'est les gens puis an bɛ yɔrɔ min na nous acceptons des mercenaires de l'Ora pourvu que nous tirons dans la même direction mais un moment viendra bɛɛ tɛ se ka jɛ tuguni ka na i tigɛ bila jamana in mara la parce que ka da olu yɛrɛ mɔgɔw taabolo et an bɛ ka hakilina min ɲini n'o ye 4ème république pour rompre définitivement avec le système de prédateur de gouvernance qui nous a pillé les ressources, qui nous a manqué à la santé, qui nous a fait manquer l'éducation, la sécurité et tout ce qui va avec l'emploi des jeunes et tout ça. Donc pour nous, on a fait un système inutile, une démocratie unie, un état de droit, là où façon donc on pourra aller on tend vers l'excellence, à diplôme égal, en Canada, compétence ko kuna donc an bɛ ko Mali de miiri Mali min bɛ kɛ jamanadenw yɛrɛ se wale Mali min lafiyalen don donc an bɛ ko min ɲini bɛɛ tɛ se k'o jaabi di mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan surtout sifinnakaw que la jeunesse soit en première ligne demain parce que après IBK le vrai boulot va commencer et c'est la fin du système prédateur an b'o de fɔ sifinnakaw ye merci et debout sur les remparts. D'accord. Ben an b'a ye k'a fɔ caman b'a fɔ réseaux sociaux kan ko aw dɔrɔn tɛ maliyɛnw ye e bɛ mun sɔrɔ ka f'olu ɲɛna? Voilà, c'est surtout ça qui fait la beauté de la démocratie, c'est-à-dire la divergence d'opinion. Et que diamant ka ino ko fiman ka donc o de b'a to ne yɛrɛ kɔni bolo bɛɛ y'a bɛ se ka sabati bɛɛ tɛ se ka jɛ ka hakilina kelen sɔrɔ ko kelen kunna a ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ ko kɛra cogo o cogo bɛɛ b'a fɛ ka fɔ mais i bɛ sɔn kelen fɛnɛ ma le seul Dieu qui existe dans la démocratie c'est le peuple ale de b'a fɔ bi n bɛ diɲɛman fɛ sini a b'a fɔ n bɛ fiman fɛ wa a bɛ to a la donc nous ni majorité ko min ni faso jama fanba bɔra ka kɛɲɛ ni dalu ye minnu sabatilen don Ibrahim Boubacar Keïta ka dɛsɛli Mali kɔrɔ ka dɛsɛ ka Mali mara ka ɲɛ ka malidenw lafiya n'o kɛra sababu ye min ye malidenw funteni n'u bɔra k'u bɛ sira wɛrɛ min ta o sira in de bɛ wajibiya Mali kɔnɔ o wagati. D'accord, merci.